de la production. Comme vous le savez tous, nous venons de terminer les assises de la refondation nationale de notre État, de notre pays. Le président du CESDEM, Mohamed Cherif Haïdara, a souhaité s'entourer des délégués et de certains responsables du bureau exécutif pour vous faire part de notre point de vue, cette importante assise qui a eu lieu du lundi du 27 au 30. Bien. Alors, nous allons vous lire un petit compte-rendu et ensuite nous allons passer la parole au président et aux autres membres ici présents pour répondre à vos questions. La journée du jeudi 30 décembre a marqué la fin des assises nationales de la refondation. Sous la conduite éclairée de son président, une importante délégation du CESDEM constituée des délégués de plusieurs pays d'Afrique, d'Europe, d'Asie et y a pris part. Durant 4 jours, cette délégation, sans se compter, a comblé nos esprits. Ses membres étaient présents dans tous les ateliers et leur présence s'est ressentie dans le rapport général adopté à l'unanimité, à travers des propositions pertinentes. Dans le rapport, une importante place a été consacrée à la diaspora, ce dont nous nous réjouissons et qu'il nous plaît de considérer comme le fruit de notre engagement constant dans les combats que nous n'avons cessé de mener pendant les années écoulées dans l'intérêt exclusif de nos compatriotes de l'extérieur. Parmi les raisons de satisfaction, nous aimerions en présenter quelques-unes ci-dessous, dont l'application fera de la diaspora un des maillons essentiels du développement économique, social, politique et culturel de notre pays. Permettez en effet que nous remercions l'ensemble des partenaires qui ont rendu possible l'atteinte de ces résultats. En premier lieu, les plus hautes autorités de la transition, les hautes personnalités du panel et du comité d'organisation des assises, l'ensemble des délégués et autres participants, ainsi que toutes les petites mains invisibles qui y ont contribué. Ces éléments de satisfaction portent sur les points suivants, extraits du rapport général que nous vous présentons, afin que l'opinion nationale et internationale en soit informée. Ces éléments de informés. Alors, c'est dans le chapitre de politique étrangère, coopération internationale, malien de l'extérieur, intégration africaine. Ce sont ces éléments-là qui représentent une source de satisfaction pour nous que nous allons vous lire. Rendre notre diplomatie plus active et plus professionnelle. Étendre la carte diplomatique en fonction des intérêts de notre pays. Redéfinir les visées diplomatiques et la coopération en fonction des besoins nouveaux du Mali. Faire émerger une diplomatie de crise plus efficace avec comme points focaux la défense, la sécurité, l'économie, l'industrie et surtout la protection des Maliens établis à l'extérieur. Faire participer les Maliens établis à l'extérieur aux élections législatives et poursuivre leur représentation dans les institutions de la République. Organiser les états généraux de la migration. Créer un cadre de concertation des associations des Maliens établis à l'extérieur. Créer un observatoire de la diplomatie. Promouvoir et reprendre le projet Top 10. Renforcer le centre d'études stratégiques. Intégrer les besoins liés au secteur de la sécurité et de la défense dans les priorités de notre diplomatie. Multiplier les partenariats et accords de coopération dans les domaines de la sécurité et de la défense. Poursuivre les efforts dans les domaines de la diplomatie économique. Appliquer la réciprocité entre le Mali et les autres pays. Initier la semaine des Maliens établis à l'extérieur, permettant de relever des talents novateurs, scientifiques, culturels, sportifs et artistiques. Ouvrir des missions diplomatiques et consulaires dans tous les pays où résident au moins 1000 ressortissants maliens. Faciliter les démarches administratives et la création d'entreprises pour les Maliens établis à l'extérieur. Choisir des conseillers consulaires parmi la diaspora. Créer une carte d'identité biométrique consulaire et électorale. Créer la banque d'investissement de la diaspora.
promouvoir et valoriser les entreprises maliennes dans l'espace sous-régional. Tels étaient les points qui étaient en rapport direct avec la diaspora, mais il y a également dans d'autres thématiques, d'autres sujets importants que vous allez découvrir peut-être au gré des événements. Alors, mesdames, messieurs, ce sont là quelques éléments de satisfaction parmi tant d'autres qu'il nous a plu de mentionner pour justifier notre grande satisfaction des résultats et de la tenue de ces assises. Nous vous en remercions pour vous. Nous, président CHDM Congo-Brazzaville, vice-président, troisième vice-président bureau exécutif national. Anye Tungarankeouye, Anana Djakafo Mintum Sigira Senga, Kadamine Jamana Konna, Foganasi Kakunche, Jamana Capital Faba Konna Lano. Comme Awa Kalamanka Fo, ni Jeren, Nyoye Konna la, Akera Sigida Munun Konna la, Obayera Kafo, ko Malien Bele, Sendonala. Kadamine Togo Daula, Kana Tugubaula, Katafo Jamana Kofe, Jamana Muga ani Woro, Tungarake Munu Sigiraka, Kahakila Fale, Ko Fana Cheka Nano Fabalayano, O Kofe Kasroka na Kunche Yan Fabaina, Anklara Kabo, An Sigida Fanalaga, Klakana Yan Fana Surotuni, Kafara Yanka Kadamine, Tenente Menina, Nazarakalo, Nove Decembre, Akle Muga ani Wulomla, a Kunchera. Kunu jeudi le bisaba o konna la anye lañiniw chama lañini wala sa an tungarankew anga hamna ko ana an degun ana nga lañino ulu ga se gata dala cogo mina o kadiri konna la anga lañiniw chama nun kono ambe se ga fo a bela jele soro la kadaka ni etanyini ni segindirima ibe se ga fo ka be soro la ambe se ga anda don damado la min ba yira la ka fo an ye sewa soro a konna la no de antu ya la nyini wala sa ni ame ki tara tungala akadi ka sigine fo sigin to ga soro la ka fo ko wari wari bonda ba ka siga soro an ye abi fo ma ko ambe se ga nananga na fule ka siga barada udamine an tuga mina o yo o la nyini o yo dama anye la nyini wéré ke tout états généraux des migrants maliens ntaro mbo fo tugom na bonangana tungaranke o ka seka franyonka yorola anu ka seka lafiya usoro tuga mina kadaka nyeshinin kan akuma donc o jeran ko na la anyo la nyini o fana soro la anye la nyini wéré fana ke no de ye fami anga seka franyonka kanke kuluba kelenye kadaka ni aye ka fo SDM bangeni ni sisance ay wuli ka jom nke amadugo moshila kulu chama ne fana beino munu be kuma tungara donc nulu seraka franyon kan ka ke kuluba kelen min be se ka nyeshi jamana nyemago fana be se ka u nyeshi mi maka anga fela une anga lanyini ka se ka sabati ayo fana lanyini kadaka ni ko jamakulu kono kulu farale nyonga ko de be bifo donc na bela jele fara ñon ka o be ke kuba yambulo o fana lañini sabatira anye lañini wéro fana munu ñini tuni no de ye député fami ye anga sariya sumba amena o kelela o ba kalama anga président Mohamed Chérif Haïdara ay ama sigi ama jo o koinka bi amba fo alhamdulillah o tara bala mimbato ameseka député soro anga sera sumbala fami ye fana aba donga fo députation anga jamana na sigile mero mina antunte voter président durande donc aya lañini ni députation fana beke o voter fana anga sega kalata ka gona o fana dirama o sono fana ma aya lañini fana tuguni ka fo soko aba do ka gele akila nazarakana pani kera o yoronna afara ko sanko yoro do be dayele jamana deun la sigi deun mun be jamana kofe wala sa ambese nga soko nyeyini kanto an sigoro la yana kasoro amana fabala yano yo fana anyo fana soro anya la nyini fana ka fo onde be jamana kofe onde sigile be jamana kofe ande ba don yembe tuga mina
olu jamana minnu n'olu kɛmɛ ka an bisimila an n'olu de donnen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ maaw bɛ an fana cɛla minnu kalannen don sɛbɛn b'u bolo min b'a to k'a to u bɛ se ka baara kɛ yen nɔ donc an y'a laɲini a bɛ fɔ minnu na ko dangaw ambassades ka dangaw n'o ye conseil o dɔw ka taa anw yɛrɛ cɛ la walasa ka se ka baara in nɔgɔya cogo min na ambassades ani consulat ninnu kɔnɔna la u y'o laɲini fana sabati an y'a laɲini fana tuguni k'a fɔ fɛn min ye an ka sariya sunbaw ye n'o ye ka daminɛ gouvernement ni baarakɛbaw minnu bɛ yan nɔ an ka mɔgɔw fana ka se ka ta olu fana cɛ la walasa a ka an ka sɔrɔ jamana in fan bɛɛ la min b'a to an bɛ se ka tunkarakɛw lafasa cogo min na o laɲini fana o sabatira donc hakili la ni ani n ye banque in fɔ n'o de ye banque investissement hakili la ninnu laɲini camanw de farala ɲɔgɔn kan ninnu bɛɛ lajɛlen sabatira fɛn min ye min tun kɛmɛ ka an haminako kɛ kosɛbɛ gɛlɛya min tun b'an kan kosɛbɛ n'o de ye carte nina ye carte nina a kɛlɛ ma dogo aw la aw y'a tɛmɛw ye parce que aw b'a kalama n y'a yira n na k'a fɔ fɛn min ye carte nina ye sonsorikɛlaw o kan o bɛ yɛlɛma k'a kɛ a bɛ fɔ o ma ko carte identité biométrique o carte identité biométrique ale de ye carte kelen ye anw minnu fana sigilen bɛ kɔfɛ n'an bɛ min wele ko carte consulaire ale kelen de b'o fana ɲɛnabɔ n'an bɛna kalata fana kɛ o carte kelen de fana b'a ɲɛnabɔ donc o b'a yira k'a fɔ bi bi in na n'o carte in kɛra o bɛ lafiya de se anw ma kosɛbɛ o ye ninako gɛlɛya in o y'o wulilen ka bɔ yen nɔ donc n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ an ye laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ninnu bɛɛ taara ba la ka sababuya kɛ dɔrɔn an minnu ye tunkarakɛw ye ka d'a kan o wagati tɛmɛnenw na a ma dogo mɔgɔw la mɔgɔw b'a kalama kuma caman ɲinɛ tun bɛ kɛ anw kɔ nka alhamdulilayi kabiri CSDM bangenen 2015 ka n'a bila an filɛ na bi la tunkarakɛw ma bila kɔfɛ tunkarakɛw ka ko bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen don ka d'a kan bɛɛ lajɛlen y'a seereya k'a fɔ anw bɛ nafolo min bila ka na diɲɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'olu ye Mali dɛmɛ ni nafolo ye anw bɛ min bila ka na jamana in kɔnɔ a ka ca ni o ye donc o b'a yira k'a fɔ o de kama dɔw bɛ anw wele ko les soldats des économies donc ni o kɔrɔ ko anw fana ye cɛ kɛlɛkɛlaw de ye an bɛ taa tunga la ka taa nafolo ɲini ka se ka na cogo min na an ka faaba la donc ninnu tun ye fɛn damadɔw ye minnu farala ɲɔgɔn kan ni assise in kɔnɔna la an bɛ foli lase an ka ministre malien établi à l'extérieur Alhamdou Ag Aliyen ka d'a kan depuis ale nana ni ministère in kan an y'a dɔn k'a fɔ ko ja ministère in nana an yɛrɛ de kama parce que a ye wulikajɔ min kɛ tuma bɛɛ ne bɛ to k'a fɔ a ye fɛn belebeleba fila laɲini min bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye anw ma n'o ye k'a dɔn anw minnu sigilen bɛ jamana kɔfɛ ani minnu bɛ jamana kɔnɔna la parce que maa caman de tun bɛ kuma anw tɔgɔ la a ye fu siri o la n'i seginna ka na jamana in kɔnɔ yan nɔ n'i ye kalo 6 kɛ ka tɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ i ni si an sigibaw aw bɛɛ kɛra kelen e tɛna se ka tuguni san 2 kɔfɛ i tɛna kuma tuguni an tunkarakɛw tɔgɔ la o kɔrɔ ye mun ye walasa an ka se ka segin ka na de n'an nana an ka yɛrɛ yira k'a fɔ ko an nana an ka segin parce que an bɔra yan de ka taga o tagali de y'an kɛ tunkarakɛw ye donc n'an seginna ka na o baarada filanan ye min ye tuguni a ko CAMES in tɛ dɔ ye ko ka coordination dɔ de kɛ o de kama ko ka jɛkulu ka fara ɲɔgɔn kan o de waleyara o sɔrɔ la assise in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kabiri a y'a kuma fɔ waati min na an ko nin ye fɛn ye min ka ɲi an bɛɛ lajɛlen ma min ka ɲi tunkarakɛw bɛɛ ma donc an y'a kɔkɔrɔma don o la kosɛbɛ inchallah assise in kɔnɔna la o taara ba la donc an bɛ foli lase a ma ka foli lase gouvernement bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ an ka président de la république n'o ye Assimi Goïta ani Choguel premier ministre a kan ka fɔ ka da kan ni assise min filɛ nin ye a fɔra k'a tɛ reçu a fɔra k'a tɛ ɲa a fɔra ko lankolon don a fɔra ko kɔfɛ ko don ko laɲini kelen dɔrɔn de b'a nɔfɛ n'o de ye transition in bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara kan mais an taara sɔrɔ o dɔrɔn tɛ dɛ o b'a kɔnɔ de mais sinon min tun b'a kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ o de ye ka se ka Mali kura in sɔrɔ walasa maliyɛn ka se ka yɛlɛma an ka se ka segin an cogo kɔrɔ la an ka ɲa kura ye an ka jamana in ka kɛ kura ye walasa minnu bɛ nalen olu bɛ se ka lafiya o de kɛra nin sigida in kɔnɔ hakɛto bɛ nin ka salamalekum. Ne bɛ n présenter ne ye Fransi CSDM n'o présidente ye n tɔgɔ Maritou Diallo donc n ye délégué de ye n nana CSDM tɔgɔ la
n b'a fɔ k'a fɔ an kɔntana assise in na an kɔntana an bɔra an ni confiance bɔra parce que an ye recommandation fɛn fɛn kɛ ala n'a kira barika la a bɛɛ u y'a bɛɛ ta en compte an ka laɲiniw sabatira il reste à pratiquer et n ka miiriya kɔni na ni ala n'a kira jɛna ye fana o fana bɛ ɲɛ inchallah parce que an bɛ foli bila an ka président national ye fɔlɔ mun ye Madiba ye n'a ka cɛsiri ye n'i y'a ye an b'an cɛsiri a nɔfɛ ale de ye exemple yira fɔlɔ ni ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ masala minnu b'a kɔfɛ olu fana bɛ se ka ladege dɔrɔn de donc an bɛ foli bila a ma foli kɛrɛnkɛrɛnya bila ye an bɛ foli bila fana gouvernement mɔgɔw ye Asimina Choguel ani gouvernement tɔw bɛɛ an bɛ foli bila u bɛɛ ye. Balimakɛ Ousmane Sanko ye secrétaire général du bureau fédéral 16e États-Unis, secrétaire adjoint à l'organisation du bureau national. Vraiment an ka foli b'aw bɛɛ ye anw nana ka na assise in na a diyara an ye a bɛnna an ma et puis an ye n'i y'a comme n y'a fɔ cogo min na kunun n'i y'a fɔ nisɔndiyabagatɔ ye k'a ka tasuma faga n'a daji m'a faga nunji b'a faga surtout ce qui nous concerne surtout aux États-Unis ne bɔra parce que ne bɛ taa États-Unis nous on a 50 États malien b'a État bɛɛ kɔnɔ surtout fɛn dɔ bɛ yen point dɔ bɛ yen an bɛ fɛn o la kosɛbɛ a fɔra ko ni malien ba kelen bɛ fan o fan ko consul bɛ sɔrɔ yen o ye alhamdulilayi ye parce que n'a fɔra k'i ka bɔ Californie ka taa fo Washington parce que Mali papier bɛ ɲini yɔrɔ fila de la o bɛɛ bɛ côté est de la n'o ye New York ou bien Washington n'a fɔra k'e ka bɔ Californie ka taa fo New York i bɛ baara jɔ fɔlɔ une semaine ka avion ta parce que n'i ko k'i bɛ bus ou bien train ta ka taa i bɛ dɔgɔkun kelen de kɛ sira la i bɛ avion ta ka taa fo Washington ka taa New York ka t'i ka papier ɲini mais n'a fɔra alhamdulillah bibi in na ko malien ba kelen bɛ fan o fan consulat bɛna kɛ ye an b'a fɔ tare ne kun 16e kun y'a fɔ a ka militants ye États-Unis ni anw nana assise la an b'an ka kɛlɛkɛ ko k'o ye alhamdulillah rabbil alamina an y'o sɔrɔ fɛn caman surtout n'i ye Amérique fana ye a bɛ fɔ ko investissement anw n'an ka business mind de bɛ yen o ye ko ye vraiment président Haidara filɛ a b'a kɛlɛ la a mɛnna Mariétou n balimamuso y'a fɔ n'i y'a ye courage o courage ba anw na n'i y'a ye an b'an ka kɛlɛw kɛ parce que an b'a dɔn président fana b'a ɲɛma o de y'a sira yira an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ parce que comme mɔgɔ ko n'i b'i ka baara la i b'i ka foro baara la k'a tɛ f'i ma k'i ni ce i b'i yɛrɛ baara la vraiment président on te remercie beaucoup n'o o bɔra ye an b'aw bɛɛ fo surtout mun bɛ ne yɛrɛ bolo minnu y'a fɔ parce que maintenant an tɛmɛna o niveau la k'a fɔ ko assise tɛ ɲa assise kɛra ka ban malien an ka sabali sisan an kana ɲɔgɔn sen minɛ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ parce que le Mali c'est notre héritage commun nin kɛra ka ban an ka jɛ ka Assimi Goïta n'a ka gouvernement dɛmɛ pour que ni application bɛ se ka kɛ cogo min na o dɔrɔn de don parce que n'a y'a jate minɛ baara minnu kɛra assise kɔnɔna la mɔgɔ kelen m'a fɛn jama de sigira ka kuma bɛɛ nana ka n'i ka fɛn kɛ mais minnu b'anw concerné an y'o de fɔ yan nɔ i b'a fɔ ne ye point min souligné vraiment n tɛna mɛn kuma la an b'aw fɔ aw minnu bɔra ka na aw minnu bɛ k'an ka message la ta fan bɛɛ k'a fɔ nous on est vraiment satisfait et on va soutenir ni résolution ninnu an ye kɛlɛ kɛ cogo min na pour que ka se ka nin fɛn kɛ an b'a résolution fana soutenir ten ni Ala ni kira sɔnna ma salam alaikum. Moi c'est Samba Brayego, je suis du 16e Guinée équatoriale, chargé de l'industrie et de l'investissement du bureau national. Vraiment, nous sommes venus aujourd'hui pour vous faire le point sur les assises. On ne peut rien dire de plus. Je crois que les collègues ont tout dit. Donc, on ne fera qu'encourager le gouvernement dans tout ce qu'on a eu à voir dans ces 4 jours, parce qu'il faut qu'en réalité, on puisse mettre en œuvre les résolutions. Et tout ce que nous, on pouvait dire, parce que moi, mon idole a été le président Sirif, pour tout ce qu'il disait avant, moi je crois que c'était un rêve. Comment créer une banque d'investissement de la diaspora, et tout ça. Et aujourd'hui, je ne sais pas comment est-ce que le CEDEM pourra même remercier Sirif, parce qu'on nous a tout le temps dit aussi que c'est des rêves, ils vous fait rêver. Et on croit qu'aujourd'hui, ces rêves sont devenus des réalités. Donc, Monsieur le Président vous remercie.
Et je crois que je l'avais même nommé le président de la diaspora, de toute la diaspora. Hein. Ok, merci beaucoup. Et ne fana bɛ n ka kuma daminɛ ni remerciement ye parce que n'i y'a mɛn ko jama mɔgɔ de b'a ɲɛma pour que jamakulu ka se ka fɔ ka bi fɔ mɔgɔ de b'a ɲɛma vision b'a la esprit d'équipe b'a la donc ala barika la ala y'o don 16e garijɛgɛ la à travers le président Chérif Mohamed Aïdara an minnu ye o dɔgɔninw n'u denw ye u ye sira min baliser an b'a sira kan ni ala sɔnna an k'an jija parce que an ye première étape sɔrɔ o ye mun ye a ka kɛ gafe kɔnɔ ko ni tableau o bɛna di diaspora ma mais n bɛ insister kan mais an bɛ Mali dɔn an bɛ Mali politiciens dɔn nin transition kɔnɔ la ye n'an ma fɛn fɛn sɔrɔ nin transition in kɔnɔ an tɛn'o sɔn kɔ tuguni hali n'o kɛra ma da la n'a bɛɛ bɛ se ka waleya transition in kɔnɔ mais an ka kɛ veille citoyenne ye minnu bɛna sigi Assimi kɔfɛ je vais dire en français soyons une épée de Damoclès sur la tête de ces gens-là pour que ça soit appliqué. Je comprends la réjouissance de ce soir, ce qui est tout à fait naturel, mais qu'on ne se retrouve pas dans un an ou deux et que tout ça soit archivé dans les tiroirs des ministères et que ça ne soit pas appliqué. Nous, au CNT, ma camarade Sarah et moi, et nous avons 4 autres collègues maliens de l'extérieur au CNT, nous allons tout mettre en œuvre pour faire notre travail du contrôle gouvernemental dès à présent, de prendre contact, attache avec les ministères concernés pour voir effectivement comment tout ça va se mettre en place pour que nous ne soyons pas lésés et qu'on se restreint à la réjouissance de ce soir. Vraiment, je voulais remercier tous les délégués du 16e. Ils sont venus à leurs propres frais, je tiens à préciser, le gouvernement m'a dit 16e ma ka délégué au Blakana. On a un ouéré, au Bouka taxi ta kuka muluta kata CCV là, n'incle naningono. Donc, on a folie bouéré. Nous afro akumakono, nous sommes des soldats économiques. Tellement des soldats économiques qu'on se sacrifie même. Fembe fora kabo. Ne b'a fait ka aw fo ka walimando am nu bora ka bazu la kana benni ni asijini. Aw ye gafe minnu bila ka na o synthèse kɛra an ye tile 3 kɛ an y'o reprend a bɛɛ taara baara haminanko fɔlɔfɔlɔ min b'an na min ye kɔlɔlɔ lase maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ yan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan o de ye carte ninako ye. A kuma fɔra ne tun y'a kuma fɔ kabini kalo 8 k'u bɛna a yɛlɛma k'a kɛ carte d'identité biométrique électeur et consulaire n'u taara États-Unis taara ci lase yen u bɛ baara la a la fɛn min bɛna yɛlɛma droit ko la fiche individuelle de bɛ sɔrɔ pour que mɔgɔw y'u ka passeport sɔrɔ joona parce que u mago bɛ passeport de la. Donc finalement, Ninkoni c'est réglé définitivement. Maintenant, c'est la mise en œuvre. Moi, je ne sais pas jamais. Je ne sais pas si je ne sais pas si mais Femi Kera déjà a toi et wat Ninkuru ni Alasona. Donc, quand on a un partenaire faux, mon anti-carte nina français, mon Italie, mon Espagne. Carte dina kɛlɛkɛla bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛɛ fo k'a fɔ u ka kɛlɛ alhamdulillah u ka kulekan mɛnna décision taara yàrá cɔgɛli bɔnnen Paris a ko tile mun n'a nana a bɛna ko nin ɲɛnabɔ i ka dɔn ko caman cayara a bolo mais an y'a hakili labila don min na o dugusajɛ mun bɛ a ye conseil interministériel convoqué primature la ko ka nin ko nin ɲɛnabɔ u kana makonni kɛ assise la donc ko baara yɛrɛ daminɛna kabini assise ma kɛ a filanan ye fɛn min ye an y'a laɲini k'a fɔ ko an bɛ ka kɛ jɛkulu kelen kɔnɔ coordination a ti foyi bɔ an ka prérogative la n t'a fɔ bamanankan na jɛkulu t'olu fana a ti foyi bɔ u ka prérogative la mais o bɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn faamu
an bɛ ɲɔgɔn matama an bɛ ɲɔgɔn kunkanko fɔ et an bɛ bɛn ko la k'a bila an ka faamaw ɲama mun ye ministère malien établi à l'extérieur et o fana fɔra a kɔnɔ mais fɛn min fana fɔra min ye ne dusu sa kosɛbɛ k'a fɔ ko an bɛna états généraux kɛ états généraux ye fɛn wɛrɛ ye fɛn o fɛn kɛra kabini 92 ka bɔ 93 ma fo ka na se bi ma diaspora mun de kɛra tungarenkɛw ye tungarenkɛw ka jɔyɔrɔ kɛra mun ye gouvernement sera ka mun ni mun de kɛ mun ni mun ma bɛn an bɛ se ka mun ni mun de latile o ye an bolo koba de ye parce que pour la première fois hein, états généraux kɔrɔ tun kɛra mais a kɛra cogoya min na a ma kɛ tungarenkɛw sagonanko ye et fɛn min farala n b'o la k'a fɔ ko semaine kelen de bɛ di san o san semaine o kɔnɔ tungarenkɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ duɲɛ kɔnɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn bɛn yan n'u nana u ka fɛn bɛ na a bɛ exonéré u bɛ kunbɛn ni bonya ni karama ye o semaine kelen o kɔnɔ u ka kunkanko o bɛɛ bɛ fɔ o semaine kelen o kɔnɔ o fana y'a ko kura ye fɛn min farala o la o ye tɔkutɛni i ka dɔn mɔgɔ minnu bi jamana an ka malidenw minnu jamana kɔ kan ils font le bonheur de leur pays d'accueil n t'a fɔ bamanankan na professeurs baw ingénieurs min bɛ kalan kɛ université lu kɔnɔ USAID ou PNUD olu tun bɛ tɔkutɛni financer mais kabini financement jɔra olu yɛrɛ tɛ se ka tɔkutɛni ko bila la mais Niger tɔkutɛni ko a bɛ sigi 5 ans et puis gouvernement b'a financer an bɛ munafa sɔrɔ a la a ye fɛn wɛrɛ fana laɲini tungarenkɛw ko ca yɔrɔ min na minnu bɔra Mali la ka taa Faransi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a raison de don ko université scientifique et technologique ka kɛ Kayi u sɔnn'o ma fana donc an ye fɛn wɛrɛ fana ɲini min ye an ka institution nu kɔnɔ 10% o ka d'a ma institution kɔnɔ c'est-à-dire 10% o ministère tan de don ka conseiller technique sɔrɔ o kɔnɔ min bɔnnen bɛ diaspora la ou bien min nana ka bɔ diaspora la o b'a dɔn k'a fɔ ko ni Sangare ou Mariam nana ka kunko di ale bi o kalama ka tɛmɛ mɔgɔ minnu a nana mɔgɔ minnu sɔrɔ ministère kɔnɔ et conseiller technique fana ka sɔrɔ conseiller ka sɔrɔ président tɔrɔ fɛ dɔw yɛrɛ tun bɛ yen o kɔrɔmaw mais u y'o dabila ka dɔw fana kɛ premier ministre tɔrɔ fɛ o b'a ma dɛmɛ donc banque d'investissement ko o bɛɛ fɔra mais ne b'a fɛ ka fɛn min fɔ aw ye sisan a y'a dɔn k'a fɔ ko Mali kura joli de don mais an kɔni diaspora bolo an ye fɛn min laɲini an ni jɛkulu t'olu parce que hali n'an tun tɛ ɲɔgɔn faamu tuma dɔ mɔgɔ hakili la mais an mana kɛ tuma o tuma conférence internationale ou conférence DNI ani min kɛra sisan min ye ANR ye an ni haut conseil mɔgɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ de wulila ka taa k'a fɔ ko grand frère Habib est-ce que i ka mɔgɔw ani an ka mɔgɔw bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛɛ nanen ko kelen de défendre donc an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et secrétaire général de CEDM Kɔrɔ Makan ye proposition nin kɛ bɛɛ y'a yɛrɛ y'o a kɔnɔ donc Diko ni Traoré tun bɛ salle min kɔnɔ olu fana tun bɛ yen donc vraiment on est à les féliciter hein parce que an bɛɛ ye bolo di ɲɔgɔn ma k'a ɲɛsin haminanko kelen na n'o sabitira olu fana kan ka fɔ a ko la et ne b'a fɛ ka kuma kan laban yɔrɔ min na aw presse fɛn min bɛ diya ne ye ni ANR nin kɔnɔ na an y'a laɲini k'a fɔ ko aw ka problème ka taa ba la aw ka sara ko ɲuman na mais an ma taa ba la mais a fɔra n ye k'a fɔ a bɛ annexe de kɔnɔ donc aw bɛɛ de b'an madɛmɛ pour que aw ka ko ka taa ba la la presse c'est démocratie tɛ se ka ɲɛ duɲa fan si ni c'est le premier pouvoir même quatrième pouvoir c'est des pouvoirs fɔlɔ de don parce que i b'a dɔn a bɛ fɔ ko ulama ko lonikɛlaw
ko ul de ye rasulu kilaw ala ka kilaw remplacer mais o de tun fɔra mais parce que ni kila nana a bɛna kila de lase o ngo a bɛ kuma de ka lase ngo ulama minnu ye lonikɛlaw ye kiraw ye mun fɔ olu b'o lase mais sisan fo ka dɔ fara kan dɛ fo ka journaliste fana fara kan parce que fɛn min mana fɔ ni aw m'a lase a tɛ se yɔrɔ jan donc aw ka jɔyɔrɔ maliko la aw ka jɔyɔrɔ 16e yɛrɛ ka ko la aw de kan ka tando aw ka kan ka tando kosɛbɛ an b'aw tando ka waleɲuman dɔn nin ko in na a y'a dɔn k'a fɔ ko fɔ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fo aw ka jɔyɔrɔ aw ka hakɛ jamana joli la a ka d'aw ma parce que walahi ni aw tɛ foyi tɛ se ka bɛn e baara si tɛ yen min baara min bonya ni giliya b'a la ka tɛmɛ baara fila kan mɔgɔ min ye kalan kɛ ka taa dɔw kalan ala ko olu ka a bonya a ka taa ni fɛn bɛɛ ye a filanan mɔgɔ min y'a a dunya latigɛ mumɛ kɛ k'a fɔ ko ne bɛna kunnafoni de ɲini sɛnɛman k'a lase tɔwlu ma o ye aw ye celui qui consacre sa vie à informer les autres. Il n'y a aucun métier plus noble que d'être journaliste. Donc, aw kan ka fonna. C'est vrai que caman biye fana kan ka latle, mais comme anko malikura, fo aw ka cogoya fana ayo kuraya. An kelen be fana na manga cogoya kuraya. Mal de kuraya koy. Amena gafe ñenaman soro ka France ba fo ne be nga bamanakan ñagamilen fo, mais ati kuraya ka ta rosi. Donc fo o ka ke. Donc an bɛ fɛn min ɲini aw fɛ jamana jo ko aw ka jɔyɔrɔba de bɛ nin na fɛn o fɛn fɔra sisan an b'a fɛ a ka lawaleya b'a fɔ ko Bamse y'a fɔ cogoya min na commission de bɛna bila sen kan nin commission nin ko commission de suivi évaluation pour l'exécution de la résolution donc an bɛna kɛ o commission kɔnɔ dɔwlu fana bɛna kɛ commission kɔnɔ mais ni fɛn ma a kɛ a kɛcogo la ne ka kulekan tɛ taa yɔrɔ jan o ngo ne bɛna aw de wele k'a fɔ ko nin dun fɔra a ma kɛ dɛ aw de t'a lase donc aw fana bɛ kɛ aw kan ka kɛ ni commission nin kɔnɔ donc ne b'a fɛ k'a fɔ aw ye ni baara bɛ mɔgɔ min bolo bi an ka laɲini a sɛbɛtira a fɔra président de la république y'a fɔ k'a fɔ ko a bɛ kɛ exécutoire ye exécutoire an ka famuli a bɛ lawaleya maintenant a bɛ lawale cogo di fo ka an ka sariyasunbaw ka falen sariyasunbaw falentɔ fɛn min fɔra a bɛ bira ni sariyasunba nin kɔnɔ n'o kɛra président min mana eli a bɛ jagoya président o kan pour que a ka lawaleya parce que n'a ma kɛ o cogoya la président mana eli a b'a fɔ ko i b'a fɔ ko i b'a ka taa kɛ cogoya min na qu'il est président démocratiquement ali an tɛ se ka den n'i kɛ k'a fɔ ko fo k'a lawaleya o de hukumu kɔnɔna na parti caman ma sɔn ka taa assise la ko parce que hali n'a fɔra an tɛna jagoya ka lawaleya donc nin sen an bɛna taa o de la mun ye révision constitutionnelle aw ka jɔyɔrɔba de nin na diaspora inshallah an ma ka jɔyɔrɔ fa comme an y'a fa tuma bɛɛ maliko la ne ka kumakan laban bɛ kɛ fɛn min o ye an bɛ lahala min na sɔgɔmada in ministre Abdoulaye Diop ani Jeune Moulay président de commission u taara Gana parce que ne tun y'a fɔ joli b'a ka télévision na ngo comme u banna k'an ka proposition min dira Assimi proposition min di jusqu'au 31 janvier ne k'a fɔ o don o débat la ngo an y'an ka programme labɔ avant le 31 an ka taa d'u ma olu dun ye min fɔ ko fo an ka élection ka kɛ en février an ye fɛn min laɲini CSDM bɛ fɛn min laɲini 100 de bɛ fara transition kan ka bɔ février mais comme ne fa a y'a fɔ ko 103 n'a dun n'a ye fɛn fɔ kumakan ne daburu c'est-à-dire quand vous dit quelque chose moi je n'ai plus droit à une opinion je n'ai même pas d'opinion donc a fɔra kalo 6 ni san 5 kɔnɔna na donc a mana foyi mana fara transition kan nin kan a y'a dɔn k'a fɔ ko an ni CEDEAO an bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ
aw ka jɔyɔrɔ ka bon na kosɛbɛ ni aw bɛ se aw mun ye presse ye fɛn o fɛn min bɛna kɛ ka fili bila mɔgɔw hakili la a kana sɛbɛn fɛn o fɛn min bɛna dutu bila an na a kan'o fɔ a kana sɛbɛn parce que an ko an ma ka yɛrɛma hɔrɔnya de ta o dun tɛ taa ni nɔgɔya ye dɛ a bɛ kɛ gɛlɛya de ye donc aw bɛ information minnu di c'est extrêmement important parce que propagande min bilala Mali kɔnɔ sisan ani ka an hakili fali ka an ɲagami n'aw m'a lase a tɛ se yɔrɔ dan dɛ donc a ye hakili to yɔrɔ la fɛn min ye sanction ko ye a ye jɔ n'a ye inshallah an bɛna bɛn a la inshallah mais n'an tɛna ma bɛn a la don mun de bɛ kɛ gouverner c'est prévoir an ko an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an ko an ye programme dilan k'a fɔ ko Mali kan ka kɛ cogoya min na san 25 min natɔ e bɛ fɛn fana y'an sigi k'a fɔ ko n'u ma ban an t'a la dun an b'a kɛ cogo di donc CEDEM yan on est une force de réflexion an sigi kɛ an y'a jateminɛ an y'a lajɛ n'a bɛnna u bɛna dɔ fara kan hali n'a kɛra tilancɛ ye n'a ma bɛn u b'a fɔ ko foyi tɛ fara kan donc ni u cogo tɛ foyi fara kan mun de bɛ kɛ u bɛ se ka jagoya cogo di u bɛ se ka fɛn kelen pewu de kɛ ne b'a fɔ aw y'aw tulo malen nin na kosɛbɛ tulo majɔ nin na kosɛbɛ aw de bɛ se k'a lase sanction financière u bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ parce que u tɛ se ka port fermer depuis 87 convention de signara jamana fɛn o fɛn n'a baji t'a bolo mɔgɔ u tɛ se ka kɔgɔji o baji b'a bolo kɔgɔji arabu de bɛ fɔlɔ ka bamanankan fɔ ni kɔgɔji t'a bolo aw tɛ se ka jamana nin bali ka se kɔgɔji ma ça c'est une convention des Nations Unies donc o tɛ se 87 donc u tɛ se ka port fermer n'a fermera fana a man di an ka voisin a man di Côte d'Ivoire ye a man di Dakar ye a man di Sénégal ye bon min de tora sanction financière o bɛna mun de kɛ k'u bɛna an ka compte tugu min ye BCEAO ye a y'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO tɛ se ka ordre di BCEAO ma directement u kan ka tɛmɛ UEMOA de fɛ a fana a dirila sariya de kan a y'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ se ka compte d'opération ni Mali compte d'opération u bɛ se ka o dɔrɔn de tugu i ka compte tugu banque la o ye compte courant de ye banque commerciale minnu bɛ yan bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko BCEAO tɛ se k'u compte tugu ils ne peuvent fermer que le compte d'opération du gouvernement malien à la BCEAO donc les banques commerciales leurs comptes courants resteront ouverts misali ni BAMS ye bon de trésor ta gouvernement bolo gouvernement de kan ka sara ko 105 nin tɛmɛna sera a bɛɛ na ni sanction ye a jagoyelen don UEMOA la BCEAO la u ka sara hali ni wari tɛ gouvernement bolo donc aw y'a dɔn k'a fɔ ko n'o kɛra aw kana paniquer k'a fɔ aw bɛ girin ka taa banque la la BCEAO a fermé le compte la BCEAO ne peut fermer que le compte d'opération du gouvernement malien point barre o fana sariya de b'a la donc mɔgɔ si kana girin i ka wari min bɛ banque la i ka wari de don commerçant minnu bɛ baara kɛ u ka wari de don n'u taara wari bila banque la u ka wari de don mɔgɔ si t'u ka wari ta maintenant an ye fonctionnaire 110 bɔɲɔgɔnko de b'an bolo banque commerciale tɛ se fonctionnaire sara n ko gouvernement de bɛ fonctionnaire sara la o sara a bɛ bɔ impôt ani douane ça fait 80%. Kabini 1960 kana se bi ma an ka budget il y a un déficit entre 20 et 25%. Pratiquement tous les pays de la sous-région aussi sont au bord yɔrɔ cogoya kelen na donc gouvernement ye décision ta wari min bɛ bila ka taa BCEAO la compte d'opération la u y'o lalɔ k'a lalɔ k'a bila ka taa 4 ou 5 banques grosses banques ici n'o kɛra an ka fonctionnaire bɛ sara parce que wari mugu minnu bɛ taama na an ni ɲɔgɔn tɛ ça ne fait que 25%. A tɔ jouer d'écriture donc ne ka welelikan ye fɛn min ye diaspora tɔgɔ la aw y'aw hakili sigi parce que aw bɛ wari la na hali bi
milliard kele ani wa keme duru de nana mali kono yan ka bo diaspora la donc aw kana paniquer aw bi transfert munun ke aw bi soko ke kabla Ousmane Fe kata Boubacar Fe et peut-être hali Orange Money fatou la ka foko ubuno arrêter donc aw yo donc no kera aw bi ta sama money la donc aw yo famu donc aw kana paniquer donc mba fe ka kuma kunche aw nu ci aw ka nalla aw nu ci ako fasu do nyuma yala kuna funi nyenaman ayo lase aya fo beye u kana paniquer inshallah amana nga yalama hore asoro aw be ka demela ale ke je biris de Mali la diaspora malienne aw nu ci ako tro ko jola je fais